توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله جنينجي سمع دلما صلى توكلت على الله وينبوني بدي فما أعلم توكلت على الله جونجي جيجي سمع دلما صلى توكلت على الله وكم جيجي ديك فما علي توكلت على الله دلي فيونا فما على دوئي توكلت على الله على جين ودابا فما على دوئي توكلت على الله أنا مديونا فما على دوئي توكلت على الله دلي فمتيكي دلي ما صدوئي توكلت على الله وكم ينجي سمع دلي ما صلى توكلت على الله على كلني فمتيكي دي توكلت على الله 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 جوني جيجي سمع فما على الله توكلت على الله على دونغا سني كنا داشتوكو توكلت على الله على ماني سوچه كنا داشتوكو توكلت على الله أنا مدومي سوكات لكي كنا توكلت على الله على ماني سوچه Kiwariya damado bamulo amena ulu kumabauda outloka yani angadu kumabela jile konana nyonda mimbe klasi konontonana duwa kumabodefu alejabi kora kema saradala nyina binani aninani onyogona demsanuna ulu ya soro mami yereka moyeni sorota charani bela jile ntaye ale silan traore akwa be école sibida bamahoya muganga ale ta ani segin soro bara munukanga ke ni telefonu nye ka waru sara carte d'identité ko polsu mani mine imponi taxi wero président ale yo obara kurumbo karli ke bi kuruba pharmacie yorola soma jepu ji papa gatala aji jele asani aledo chena jamana ngona na jachabine kanga kessa seni mami ga seni ga kelebela jilenta ga yelma ga ki ga barakero la bushilina ala cheni ye fana kanga laje mi make kana to ngalonti ga koda mate jamana kunturu ji te ko de ni ji ko kuma fodoro ye kelawuli demsanu nga bolochi ministry aleyo obara damneli fana ke jamana konnana munu shiba damne fula kata se sanduruma bare metalike ulula malien munu me libi ko kube degun konnana ana ulu do kuma kambe banki mbe ko BMC Senegal mbe ale konnana ko geleya do be geleya soro la chogodi minye sidibe ana ale na nyan soro ale kan nyefoli ka nyana okola shin tasuma wula magazin badola e France ka fana ga dugumbe ko Nice o fana bo chuga kelena Jeux Olympiques bi kwa bi million keleni ko ko Toledo o fere ba o be ko nyini yani jere ga damne Biden we habla isolement la sabula ko covid irala amara ninda aw sawo kato sawa o be ke bare sawo ni Nigeria ni Emira Arabu ku yu bolo di nyoma o lo ra ko ko te visa de Nigeria ma nan wati laba na ku ye bengan soro Benin ale ni Burkina Faso ni nyanche o ko ni Bentley tebi kuma laba munu fara Burkina jamana kuntigi fe o ma Benin ka o ma ulbe ga laja like okola kiwara munu mana soro ga farani nga sa anatlas saka ulubela jile wala wala saka family soro ala tugo anga kibaria ola amba fogo jo fembela jilenye da fenye
ni maa min ma ban nali ma ni ma ban nali ma ti se ka ba tali ma seko ni dɔnko ŋaraw jeliw u bɛɛ lajɛlen ni Mali yɛrɛ bɛɛ lajɛlen dusuma kasalen y'a mɛn bi min ye Tumani Jabate ye n'ale an fa Siriki Jabate denkɛ ye Siriki ncini n'o o fa don ale ka kalifa minɛ ala bi Bamako bana kuntala surun dɔ senfɛ sabula u y'a yira k'a fɔ ko kunungo min ye crise ye ko a y'a sɔrɔ u y'a cɛ ka taa n'a ye Golden Life la denkɛ n'o ye Siriki ye ale tun ye jet privé dɔ ɲini yaasa k'u bɛ se ka bɔ n'a ye Mali kɔnɔ cogo min na bana ale ma ɲɛ a fatura an yɛrɛ fɛ yan min ye Sirikiba Jabate min ye Jabateba maaw ye u ka bɔlɔlɔ sira fɛ u y'a yira k'a fɔ k'u b'a bɛɛ lajɛlen tulo kan janaja n'u o bilara don min na o na da bɛɛ lajɛlen tulo kan maaw bɛ se k'a faamuya cogo min nin waati gɛlɛn in na ko maaw ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin Jabatelakaw ka denbaya ma Tomɔkɔrɔbugukaw fɛ yen min ye nin waleya in ye an bɛ bila kɔni jɔnya o minɛn kɔnɔna na sabula bɛɛ lajɛlen an sigilen no ka min kɔnɔ o de ye nin ye Tumani Jabate maadennin tɛ dɛ Tumani tɛ bi Tumani ye min ye Tumani ye Grammy Award ani Ali Farka y'o ta ɲɔgɔn fɛ wa min ye fɔli ka kɔra kɔni fɔ a tiɲɛna a y'a se kɛ a y'a sen da a fa sen da yɔrɔ la n'o ye Sirikikɔrɔba ye wa min ye a ba ye n'o ye Mariam Kuyate ye a kɛra u ma kunnawolo ye wa min ye du ye fana a y'i jɔ a jɔyɔrɔ la fo ka se a ka fatuli ma an bɛ dugawu kɛ Tumani ko Ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔn kiti min na Ala k'o nɔgɔya a n'a bɛ taa jɛ min ma Ala k'o nɔgɔya sabula jɔnfɛn bɛɛ lajɛlen ye dafɛn ye maa caman bɛ yen olu kɔnna kabini sisan ka messagew bila ka na u ye messagew caman ci an ma artistes caman bɛ a la seko ni dɔnko tigilamaw caman bɛ a la maaba caman bɛ an ka jamana kɔnɔ bi mun ko ko u ye kibaruya in mɛn u ye tasibila kɛ ka ɲɛsin Tumani Jabate ma Ali Farka denkɛ n'o ye Vieux Farka ye farafinna lolo maaw ka taa se Baseku Kuyatew ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye batakiw ci an ma k'a yira k'a fɔ ko min ye Tumani Jabate ye u bɛ dugawu don k'a ye Ala k'a dayɔrɔ sumaya seko ni dɔnko tigilama minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ olu fana ye kibaruyaw mɛn caman bɛ yen nin waati in na Amara olu fana bɛ sɛbɛnniw la kuma tɛ an ka jamana yɛrɛ minisiri so min bɛ seko ni dɔnko kunna olu fana bɛ labɛnw na n'Ala sɔnna ma réaction ale ni fɛn tɔ fɛn fɛn mana na sɔrɔ sabula Tumani ale kun kɛra diɲɛ bɛɛ ta ye ka ban a tɔgɔ yɛrɛ dɔrɔn fɔli o ye wasakɛ fɔli kɔni ma sigi diɲɛ kuru kara kɔnɔ k'i ye fɔlikɛminɛnw fara ɲɔgɔn kan k'a fɔra ko nin ye diɲɛ fɔlikɛlabaw ye ko a se ma yala a ka dɔgɔ donc bi an bɛ dugawu kɛ min ye Siriki denkɛ ye ko Ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiti min na Ala k'o nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛ min ma Ala k'o nɔgɔya Ala ka an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ nin ye kibaruya ye an ye min sɔrɔ wulada in yɛrɛ la an dontɔ dɛfu fana o jaabi bɔra kɛmɛ saradala 40 n'a kunkanfɛn o kɔni y'a sɔrɔ Buguninkaw fɛ olu y'a yira sa k'olu ka denmisɛnnin minnu kun b'a la sa kɛmɛ saradala 35 buruburu 37 olu sera k'a sɔrɔ min ye Asa Jɛfaga ye san 14 ale kɔni ye moyen min sɔrɔ sa o ye 16 ye a bɛ école min na sa o ye Ekosa ye Ɲɔrɔnkaw olu fɛ yen nka min ye bɛɛ dan k'o ye Sira Traoré ale fana ka moyen bɛnna 18 de ma ale de kɛra première nationale ye dɛfu la a bɛ se ka fɔ ɲinan dɛfu denmisɛnnin caman y'a sɔrɔ ka tɛmɛ Salongo ta kan sabula Salon ta kun bɛ 30 fanfɛla ninnu na nka Zen ta ye tɛmɛna 40 a o kan n'Ala sɔnna a ma fana o dɛfu ko hukumu kɔnɔna na fana n'an ye min sɔrɔ kɔfɛ an na o da maaw olu tulo kan min ye SOMAGEP kɔnɔna na ye a yira k'a fɔ ko lafasajɛkulu dɔ bɛ yen ale kɛlen don ka bɔnforola kumaw fɔ ka batakiw ta sa ka olu bila bɔlɔlɔ sanfɛ k'a yira k'a fɔ ko min ye SOMAGEP ji ye k'o man ɲi ko ECAP Sahel maaw k'olu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a yira k'a fɔ ko ji in man ɲi ji ko in na an yɛrɛ ye sɛgɛsɛgɛli kɛ an ye min jate minɛ o ye k'a fɔ syndicat in ale ye baara min fɔ o ko o ni sababa ka jan kosɛbɛ min ye ji ye a ye ECAP Sahel min fɔ
aka bataki kono ulu yɛrɛ bataki ci direction ma n'olu ka direction ye k'a yira k'a fɔ ko ji in ko a ka ɲi ko foyi tɛ ji in na min ye maliyɛnw bɛ ka ji min bi ko degun fosi tɛ a la waleya in a bɛ ka kɛ ni kun min ye syndicat in yɛrɛ a baarakɛɲɔgɔn dɔw olu ye kibaruya lase an ma kibaruya minnu na u kɛlen don ka ɲɛfɔli kɛ an b'a jɛ sa ka o kibaruya in k'o da aw tulo kan yaasa a bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min waleya min bɛ yen ni wagati na a bɛ se ka faamuya cogo min na wulali sɔrɔ ale ko in na cogo min na an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen na k'aw ka hakɛto kɛ sabula min ye nɛgɛjuru siraw ye u goloselen don ɲɔgɔn na an fɛ yan kuma dɔw la anw yɛrɛ ka ordinateur ale kumaw bɛ ta ka yɛlɛ an yɛrɛ ta kan n'an b'a fɛ ka kumaw da aw ma a bɛ se ka faamuyali kɛ min na cogo min Amara sisan an ka jɛ an ka taa SOMAGEP kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'u ye ko in faamuya olu ye min faamuya la an ka jɛ k'o lamɛn. Ninnu bɛ tantɔ dɛ kuma bɛɛ nin bɛ électricité la n'an bɛ ko SOMAGEP agent ye baara min kɛ an y'an ka station déplacement baara ma ɲɛ n'a ma fɔ ça ale ka problème min ye c'est-à-dire DG sortant o de tun bɛ mɔgɔw ta ale bolo bon maintenant a b'a la ko falajɛ comme si denmisɛnninw ka ɲɛmɔgɔ don donc parti politique dɔ fana président don donc maintenant a nana to la fo kan nana ta donc maintenant a taalen maintenant a bɛ yen nɔ olu de taara dulɔw ta falajɛ agent jɛn o y'a sɔrɔ a ma ta SOMAGEP la o ye fɛɛrɛ ka don SOMAGEP la donc a donné SOMAGEP la maintenant kan bɔlen no maintenant a kɛlen don k'i ɲɛ tana de kɛ nin DG a y'a daminɛ kɛ fɛn o fɛn fɔlɔ a bɛ fɛnw kɛ bɔ bon nin fana ka fɛn si la depuis a bilara correspondance la a ka ca ni décembre tɛmɛnen min y'a ka syndicat ka san kelen dafa ye fo bi a ka correspondance kelen tɛ a min ci direction générale ma min répond na a taara ministre fɛ a bɛ ministre écrit ministre ko a ma ko bon ko est ce que délégué jeli b'a bolo a ko délégué t'ale bolo fɔlɔ donc DG ko o k'a ma ko non ko dɔ ye ko i ka syndicat tɛ syndicat représentatif dɔ ko administration obligé tɛ ka baara kɛ ni a obligé tɛ k'i répond donc maintenant tuma bɛɛ a bɛ nin sugu de kɛ pour faire vraiment signe de vie donc a bɛ bali ka nin fɛn ninnu kɛ n'a ye ninnu fɛngɛ tan tɔ a bɛ ninnu bila réseau sanfɛ bon hali bureau yɛrɛ membre ka se ka hali mɔgɔ 15 sɔrɔ a bɛ se k'o sɔrɔ bureau yɛrɛ a ka bureau membre côté ka kɛ bureau membre ye quoi donc a bɛ système a ka lɔsi a filɛ système de la donc a bɛ nin cogoya la mais SOMAGEP tɛ baara kɛ n'a ye depuis a daminɛra direction générale tɛ ka baara kɛ n'a ye fɔ bi o de dusukasi b'a kan voilà e yɛrɛ tɛ SOMAGEP baarakɛlaw ka baara kɛlen de la gosi kuma bɛɛ voilà a bɛ taa Facebook sanfɛ ka fɛn videoman dɔw sɔrɔ olu ka bɔ ka kuma u bɛ hali galon tigɛ ka da direction générale la kuma bɛɛ. ayiwa nin ye baarakɛla dɔ mankan ye anw ka ji an bɛ ji min min ni SOMAGEP b'o feere an ma SOMAGEP yɛrɛ syndicat dɔ o ka bɔ k'i sɛmɛ ko so ECAP Sahel maaw k'olu ye bataki min bɔ kunnafoni gafe dɔ k'a fɔ ko o ye bataki min bɔ ka tila k'a fɔ ko olu yɛrɛ sɛgɛsɛgɛli min kɛ o kɔmakari ye mun ye sɛbɛn min cira ECAP Sahel fɛ kɔsa in na o y'a yira k'a fɔ juin kalo tile 5 ko foyi tɛ ji la SOMAGEP ji la wa nin waleya in aw bɔra k'a mɛn cogo min o y'a sunkɔrɔla de ye maa minnu bɛ ka siga k'an ka ji foyi tɛ ji la nka baara min bɛ ka kɛ ni nin fana ye syndicat ye an k'o fana jateminɛ an ka jamana kɔnɔ parce que baara o baara n'a bɛ kɛ i bɛ taa sɔrɔ a kan ka kɛ ka baarada de sinsin ni degun min bɛ baarakɛlaw kan ka hakɛ ɲini ka di olu ma nka e yɛrɛ y'i ka syndicat sigi o ma san 2 bɔ mɔgɔ tɛ e yɛrɛ ka syndicat yɛrɛ kɔnɔ e ni maa tɛ ɲɔgɔn fɛ e bɛ wuli ka jɔw kɛ ka taa sɛbɛnninw kɛ ni yɛrɛ kan ka ɲini ka dɔn k'a fɔ maa sugu min don a ka ɲininka a dalakan na de parce que jamana ka bon i ka t'i jɔ ko o société min bɛ ji di mɔgɔ ma k'o man ɲi n'i y'o kɛ i ye kojuguba de kɛ parce que nin bɛ sigana don dɔw kun na olu tɛna SOMAGEP ji min tuguni nin bɛ se ka kɛ hali sababu ye mɔgɔ dɔw u ka robinet bɔ fɛn na pewu SOMAGEP la pewu k'u sen bɔ a la pewu kuma tɛ baarakɛyɔrɔw ni fɛn minnu b'an ka jamana kɔnɔ yan bi n'olu ye nin mɛn u b'a fɔ ko c'est pas la peine hali n'a sɔrɔ an yɛrɛ b'a dɔn sa ko faama caman kɔni tɛ robinet ji min nka anw fantanw ani setanw anw ka bidɔn bɛ fa minɛ yɔrɔ kɔni ni maa min taara k'i bɛ t'o kuma fɔ ko k'o lakari anw fana tɛna jɛn n'o ye dɛ parce que an fana ye client de ye an jɔyɔrɔ b'a ko la an kan ka kibaruya ɲini k'a di mɔgɔw ma ni maa mago bɛ ECAP ka
enquête la laboratoire bara min kɛ chômage bu barakɛlaw yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ min na ji bɛ dilan cogo min amara bataki bɛɛ b'an bolo an y'a bɛɛ sɔrɔ an y'a bɛɛ sɛgɛsɛgɛ k'a bɛɛ ɲini min fɔra ngalon don tiɲɛ tɛ tiɲɛ kisɛ kelen a tɛ a la ji de fɛ ko bɛ marali kɛ ko n'o bɛ tiɲɛni kɛ ko bɛ dɔgɔya n'an kun bɛ k'a min ji b'o kɔnɔ a don i kɔnɔ a n'a k'i kɔnɔ exploser o ka sanw t'a sɔrɔ maliyɛnw y'a fɔ fan bɛɛ fɛ ko an bɛ ka ji min k'a bɛ taa maa t'a fɔ ko fɛn bɛɛ ka ɲi k'a dafalen don ko dafaleya bɛnnen don ala de la baara kɛra cogo cogo degun b'a la o waati dɔ la a fɔra yan ko u tɛ ka énergie ka courant sara an ye directeur la ko tiɲɛ don énergie ka juru b'olu la olu ni maliyɛn bɛɛ baarakɛyɔrɔ bɛɛ ye kelen ye o mais est ce que o kɔrɔ ko directeur min bɛ k'o de juru b'o de la ou bien ko baarakɛla non mais fɛn kɛra cogo min na i b'a tiɲɛ fana fɔ ni degun bɛ u b'o fɔ robinet mana ci n'u wele u bɛ se ka min kɛ u b'o kɛ min y'u ta u b'o ɲɛnabɔ mun t'u ta u b'o ɲɛnabɔ kuma dɔ la i b'o chômage b'u wele k'u ka taa robinet u bɛ taa sɔrɔ wuluwuluji de don u bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw ka wuluwulu de don ou bien kɔlɔn dɔ sennen don ka tuyau dɔ k'a la ka fɛn dɔ bila yɔrɔ la olu ta tɛ o caman fana bɛ ye sisan mais fɛn fɛn kɔni ye robinet ye ko tuyau cira n'i y'u wele a tɛ si u bɛna yɔrɔnin bɛɛ la ka n'a lajɛ donc an b'u fo u ka baara la nka maa minnu fana bɛ yen n'olu tɛ ka baara kɛ ka ɲɛ u kana baarakɛda da tɔgɔ tiɲɛ nin tɔgɔ tiɲɛ barika ka bon trop société ma sinon mali baarakɛyɔrɔ jumɛn bɛ yen k'o dafalen don 100 ni 100 la ka u bɛ mɔgɔ wasa est ce que o bɛ yen o tɛ yen o mais ni min fana tɛ tiɲɛ ye an ka n'o nkalon tigɛ ka da ɲɔgɔn na an bɛ bɔ chômage la an bɛ yɛlɛ Kuluba sɔgɔmada in na Kuluba faama sigiyɔrɔ la ko k'a daminɛ bi la sa fo don min ye wari sara ye ko bɛna bɔ kow la ko caman na o de la sɔgɔmada in na faama sigiyɔrɔ la premier ministre tun bɛ yen ministre d'état o fana tun bɛ kɛnɛ kan min ye CNT ɲɛmaa ye ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ka taa fara sɔrɔ ministre ma min ye ministre min bɛ anw yɛrɛ ka ko kunna n'o ye Alhamdu Agi Iliyɛni ye olu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ sabula baara in kalifalen don ministre so 5 ɲɔgɔnna de la a yirala sa k'a fɔ ko ni maa o maa sisan kɔni e k'i kan k'i ka telefɔni de ɲini a bɛ fɔ min ma ko move i ko k'a kɔnɔ koyi move bɛ wari ci cogo min pan ni wa t'a dɔn tɛmɛ de don olu ta ye n tɔgɔ ye di zɛrɛ tɛ u bɛ lemurukumuni de don a mana k'a fɛn fɛn ye nka move de kɔni don baara min na kɛ move de la k'i b'o de ɲini n'i b'a fɛ sisan sa k'i ka carte d'identité dilan n'i bɛ Bamakɔ n'i b'a fɛ k'i ka wolosɛbɛn dilan n'i b'a fɛ ka sɛbɛn sɔrɔ mairie la i b'o o de u bɛ sɛbɛn dɔ de d'i ma o bɛ don i ka telefɔni kɔnɔ a musaka bɛ fɔ i b'a sɔrɔ u bɛ tila ka sɛbɛn in ci ma wa Amara wari don bolo polisi ma nin fiyɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan o fana bantɔ don nka anw bɛ fɛ u ka ɲɛfɔli dɔ kɛ sabula move telefɔni o ti maa caman bolo Orange Money tigi de ka ca ni Move Money tigi ye min ye Malitel telefɔni ye o fana tɛ maa caman bolo nka o fana ɲɛfɔli olu ka kɛ baara bɛ se ka kɛ o de kan o fana taara kun min na a n'o fɛ u k'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ ka maaw lafaamuya a ko la donc bi Kuluba u ye nin baara in de kɛ Asimi kɔni ko k'u k'a teliya dɛ Bamakɔ ta sera ka sigi cogo min k'u ka région tɔw fana ta daminɛ parce que ale kuma layidu ta yɔrɔ min o ye région kɔnɔna de ye ministre ni tɔw k'u bɛ fɛɛrɛ o fɛɛrɛ tigɛ fɛn in yɛrɛ nafama yɔrɔ ba bɛna kɛ min ye i b'a dɔn dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli yɛrɛ tɛ koyi faso yɛrɛ bɛ nafolo hakɛ min yɛrɛ sɔrɔ cɔ dɛ o bɛna dɔn sisan nin i b'a dɔn an fɛ yan kɛmɛ sara la mɔgɔ joli bɛ impôt sara mɔgɔ 5 wa olu de bɛ mɔgɔ 95 ni 5 tɔ in ka impôt fana sara donc pour que o ka falen sisan wa sɛbɛn bɛ sɛbɛn na sisan n'i k'i mago b'olu la f'a ka sɔrɔ i ye nin ta dɛ ne ko sisan k'e bɛ certificat de nationalité nɔfɛ wolosɛbɛn ɲuman t'e bolo i bɛ taa wolosɛbɛn ɲuman dilan dɛ e ko k'e mago bɛ fɛn la mairie la e tɛ TDRL sara i bɛ taa TDRL sara dɛ donc o fɛnw bɛna na dulonzo ɲɔgɔn na a ɲininkali de bɛ k'i la o n'i bɛ na Orange Money ta i b'a dɔn u b'a fɔ ko n'i ye 1 ta i ye nin kɛ tan n'i ye 2 ta i bɛ nin kɛ tan n'i ye 4 ta i bɛ nin kɛ tan o caman de fana bɛna na sigi nin sen kan nka
bi ma chama mega yiningali chamange a specialistu ana uwele kana kena nga yanwe ukana nyefoli ke mogoyi parce que ni kokura di ni kokura nana abe nyefodi abina na ke chukodi mogo ba sara chukodi kodi e jumeyi abe don chukodi abe bo chukodi kuma te ko ega wole so ebo dlangi tu iga so obe chema no ma nyefo obe bonya mogo hagili made parce que foko siatiri fana be tampon merga tampon fana be ni mbela jele ne koye ko mununga sigi senga pour que aka seka nyero donc ambo fo mogoye uka seka donga boko ni bara ko ni kera kuluba bi jamana kuntigi ale ko ni ya yinu fesa kuku jija mi bara nye akana da ale ka kuma fole ma ni kalo juin kalo salen tle mugan fla sigaso ngaka yara kata fa mbela jele fe bama ko dron o kana ke atono baba ni wachi na paludisme ale kelele hukumu konna na ministry mi me kenya ko kuna ale ye bolochi belebele ba boloda bolochi ngoni sa uya yira ka fosa ko akorme damine demisonu na munu me kalo sabala kata se santama o bara in kera fana munu fana be sanfula kata se sanduruma bara in kera chenfala ka ofe kulukoro ale marabolo konna na uya yira ka foko miye bara nye ko akoni bara bela jele na ke an rega dogotoro so konna na ya miye chenfala ka ofe no kulugoro ka ofanfela esa uluka dogotoro so biduru anu wolonvla no oye district sanitaire ye abna na ke ulude kono uya ira fana ka foko miye ni bara nye ko ale fana digitalisation mala koyi bala de parce que uya ka foko fo asebon fana o kalanga ke dogotoro kuna wati na ko imbela jele ne afio ya sarada to de o ya sarada to de wolo masiri tab mi defuko e anyo fo o jabi bora bi kaba ministry alo kunyo kibaria di arme alo to mi fo o fara bara olu anyo lu lase nga pinyari ka ofi pinyari obe dongono dugula komi bi ngon tarake ye yorola ma saba o shude yera pinyari ka ofi bingali seve bingali mingara jakulu marafatiki la ko dombalu fe ulu ko nana bi dugude nga ma saba fana o jogina miye bamanchi wale ke ba nunu ye ku taraka mauto degun chama ne ko nana ko yoro chene ka kibaria yi ya yira fana ka foko minye senekele yoro ye uye mugujugu do dugujugoro mugudo o yoro nun chama na ka soro ka duru doni damne fiena anya yira ola ka fo ko malie munu me libi ni wati na ulu chama sengeneno miye malie munu me libiye ayira ka fo sa ko ulu be degun konnana were ayira ka boku ye wuli ka jo togomina ubeseka uyere soro nga do uye ayira na ka fo degun mbuka akadu ye jamana nyama uka degun me sabula ulu me na beka furanyini anye ambalwa msodo soro ka bo libi ule mi nyefa na anga jaga do lame radio janina amu libidi ntaro ni ibna nga vogal soro amu ga oki ga numero nyini ga damo ye numero dama me antaro ni ta go be ni ta to ma ngonde vogal bla kasi ngamu libiani amerom na bibina me libya atarifla buga do mo ga sono ka mo onu musonu do mine ka to bla prisona ka galontige kubu ubla kata be fasola kwa alors que c'est fou uta mo bla prisone la kongo ni minoho uta mo bla la ni nyani uta mo bla orela mais anwa amasadi mbia anya me ko gouvernement mo ko bla kana angatila kuma be gouvernement mo ko bla kana angatila ni mo bla kana angatila ibe kanata angatike ibe barayoro mu kono ibe angatike me kana tekwe amu jamana donye amu yoro amu dugu kono abide amu kerefeka amu ninga mane ninga ana kama sadu mo bitudi dugu jumembauka ubanya fawnyana me ni amasadu mo ya do kulu bina angatila dro
u b'a fɔ asim ka mɔgɔ bɛna na gouvernement ka mɔgɔ bɛna na contrôler la bɛɛ k'i kɔlɔsi u yɛrɛ la donc olu bɛ se ka taa mɔgɔ minnu ɲininka o tɛ tiɲɛ fɔ mais mɔgɔ minnu bɛ yen o mɛnna san 20 san 30 a bɛ gɛrɛ olu la a b'olu ɲininka olu bɛ se ka ambassade bɛ baara min na olu bɛ se k'a fɔ et puis an ka ambassade filɛ nin ye mɔgɔw bɛ t'u tɔgɔ sɛbɛn OIM na k'u bɛ taa ambassade tɛ mɔgɔ bila ka taa OIM mɔgɔw yɛrɛ b'a dɔn ko ambassade mɔgɔw bɛ ŋanamu ni yurugu la OIM mɔgɔw yɛrɛ de b'u ka fɛn bɛɛ kɛ n'o tɛ fɔlɔ la ni mɔgɔw tun bɛ taa Mali la a ko bɛɛ bilalen don ambassade mɔgɔw ka bolo kan mais sisan OIM mɔgɔw y'a tilan bɛɛ bɔ ambassade mɔgɔw ka bolo kan i bɛ taa sɔrɔ yan Maliyɛn muso caman bɛ Mali la u cɛw sara u bɛ t'u tɔgɔ sɛbɛn OIM na k'u bɛ taa u tɛ taa i bɛ t'i tɔgɔ sɛbɛn ambassade la ambassade falen don Coxeur Damare la en tant que n'i ma dɔɔni d'u ma n'i ma wari dɔ d'u ma i tɛ taa ba joli bɛ yan mɔgɔ ba joli bɛ yan bi na o kɛlen bɛ k'u tɔgɔ sɛbɛn OIM na u dɛsɛlen bɛ ka taa il faut que f'i ka dɔ di ambassade mɔgɔw ma de conseil kura min nana ko colonel wa ou bien a don ta a bɔ ta o tun tɛ business kɛ mais sisan o yɛrɛ kɛ bɛ businessman de n'i ye dɔɔni d'u ma u bɛ sɔrɔ ka signature k'i ka laissez-passer kan pour que i bɛ se ka taa cogo min na mais n'i ma fɛn d'u ma i ka papier bɛ se ka san 2 kɛ san 1 i tɛ taa sisan an bɛ min ɲini an bɛ fɛ vraiment an bɛ Kassim an b'i lamɛn et puis an bɛ radio Jɛkafɔ lamɛn Kassim Daba Tunkara an b'u lamɛn an bɛ e yɛrɛ lamɛn an bɛ Kassim an b'i lamɛn turu e y'an ka préféré yɛrɛ ye ni Daba a y'an ka préféré vraiment an b'aw lamɛn journaliste ya kɔnɔ an b'aw lamɛn an bɛ jamana kibaruyaw sɔrɔ aw bolo et puis fɛnɛ an b'a dɔn n'aw ye fɛn fɛn lase a bɛ se gouvernement ma vraiment anw bɛ Libye anw tɔɔrɔlen don mais ne b'a 12 la hali surɔ anw yɛrɛ ma se ka sunɔgɔ surɔ anw si ma se ka sunɔgɔ anw yɛrɛ an y'a fɔ ɲɔgɔn ɲɛna de a ye bɔ yan dɛ polisiw bɛna na aw ka quartier la a ye bɔ yan polisiw bɛna na aw ka quartier la hali bi an b'o degun kelen de la e bɛ degun kɔnɔ i bɛ fɛ ka bɔ ka t'i faso la i tɛ se ka taa f'i bɛ taa ambassade min na n'i taara wari t'i bolo ka taa billet yɛrɛ tigɛ i bɛ taa ambassade min na f'i ka taa business kɛ il faut k'i ka wari dɔ de d'u ma business la n'o tɛ sinon i tɛ se ka taa vraiment o de kɛ mɛ k'an degun yan dɛ vraiment ni aw bɛ fɛ ka enquête yɛrɛ kan OIM mɔgɔw bɛ mɔgɔw ta vol la ka taa jigin OIM kuru kɔnɔ a ye taa OIM kuru kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ taa a ye t'u ɲininka a bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ minnu yɛrɛ taara teliya na fisa na a bɛ taa sɔrɔ olu ye business wari de d'u ma en tant que n'i ma business wari di i tɛ taa mɔgɔ caman bɛ yan san 1 u tɔgɔ sɛbɛnnen don ambassade mɔgɔw m'u wele parce que u ma dɔrɔmɛ di ambassade mɔgɔw ma o ye conseil bila ka na ko conseil kura don colonel la don t'a bɔ ta ale yɛrɛ ka business ka jugu n'a bɛɛ ye coxeur de kɛn bɛ ka Libye ambassade fa tɛ vraiment n'an ye n ka vocal sɔrɔ n'a bɛ se ka n jaabi a bɛ diya n ye vraiment et puis fɛnɛ aw bɛ enquête boli n ye kuma min kɛ n ka vocal diya na et puis fɛnɛ n bɛ kelen fɔ ni kungo yɛrɛ ye maliyɛn sɔrɔ yan o de Mali ambassade mɔgɔw k'i ka problème ɲɛnabɔ Mali ambassade mɔgɔw t'a ɲɛnabɔ dɛ i bɛ taa ambassade la wallahi billahi ambassade mɔgɔw tɛ kala si ka bɛn n'a ye u b'u kanto ko arabuw ka ko ma nɔgɔ arabuw ka ko ma nɔgɔ aw dun nakun ye anw de n'a tɛ se k'an ka ko ɲɛnabɔ a y'a fɔ et puis fɛnɛ min bɛ Mali gouvernement ka ko la aw bɛ mɔgɔw bila ka na ambassadeur la aw bɛ mɔgɔw bila ka na consulat la a y'a kɛ mɔgɔ minnu ye arabukan kalan dɔɔni arabuw de bɛ ɲɔgɔn sɔgɔ yɔrɔ dɔn minnu bɛ arabukan mɛn minnu bɛ arabukan kalan olu de bɛ se ka kuma arabu fɛ olu de bɛ ɲɔgɔn dɔn olu bɛ taa mɔgɔw bila ka na mɔgɔ min ye français mɛ olu bɛ se ka kariya ka kuma non o tɛ se ka kariya ka kuma o kɛ mɛ ka anw degun yan kojugu ni problème y'i sɔrɔ n'i taara Mali ambassade la ni Ala n'a kɛra cɛ i ka problème tɛ ɲɛnabɔ i bɛ taa jamana wɛrɛ ambassade de la i bɛ taa wari sara olu de b'i ka problème ɲɛnabɔ a dɔw yɛrɛ bɛ i ka papier dilan ka kɛ komi i ye yen jamanaden a fɔlɔ o ye Niger ye a filanan o ye Burkina ye Niger ni Burkina olu ambassade de bɛ maliyɛnw ka problème ɲɛnabɔ yan Mali ambassade mɔgɔ tɛ se k'a ɲɛnabɔ sisan a lajɛ minɛli min bɛ ka kɛ an ka denmisɛnninw bɛ ka minɛ na musokɔrɔbaw bɛ ka minɛ na an ma foyi kɛ u ka se n'aw sera ka kuma kɔni pour que OIM mɔgɔw bɛ se ka ko lajɛ mɔgɔ 100 de bɛ yan min bɛ fɛ ka bɔ u kana to ambassade mɔgɔw ka bolo kan u ka taa lajɛ business min b'a la u ka business min bɔ a la pour que an ka se ka taa ni wari b'e bolo i bɛ taa OIM na i bɛ ka billet tigɛ dɔrɔn i bɛ taa
ne mo bita o yamna warne tubulo war tubulo de wuro bita o yamna vraiment na yinga vocal soro abijay na ti absega vo angati boli ngak maka mo libiane a nyare nyana na ka yoro mfo o kla ka galon tige ka mo na ka to black prison na tugu ko yo mina ji sanfe ko o mina bato na ko bina jitike kata Italie alors que c'est faux mo bi mina ji sanfe mo bi mina ji sanfe mais am yoro mina bibi na jitike ti Libya jitike a no yale no folo kwa parce que ibara traité de bala a no yale no foro an ka do bina dan na watin na me jitike fene no si mais mo bi asa mo wasa bisaba utulu de nuwa demba ya uche kwasu katufli prisona ka galonti ga kuyu na distance ka so chentere umun na distance de talon ni kwasuri aywa ade ya balwa musoro kuma kan ka bo libi aya ci amma tugomi an fana ya bla o tuga kele na bela jilenka me ka donga fo de gumu me uka o mali mamunu fana be mali ambassade la libi awere kuma me mali nyemo aw ye kuma me ministre me malien munu me koka nguna ay kuma me malien de l'extérieur de malien de l'intérieur nunu aw munu biya fana aw ye kuma me anga fotine parce que lu sigile ndo ya kule malien de l'extérieur u ka chideu nyi ninu nintega ke intérieur la ni extérieur di u fana ya kuma me bela jele ni me donc ama nyini fanga fe aye oyem min fo oyemi ye jien selege nani nga tonje kulu de mamunu be nu sigoro bla ule be dementa ka do ma ka se ka si fasola ni sera uluma ka nyafu ina be fa ka ti fasola ulubi la segi ka ta bla i fasola nga oni ministre mi be jamana munu mo nga be koka o ministre uno olu be baraka nyon fe ni ye kibaru ayi kibara munu ngon nana di ama ka bo mali munu be libi wa muso e kuma kelen fo ko nga sege fana akoti kan yere fana ka sege nga nyini ngali ke nali ta en kaloi donc bela jele ni me mo ye ni famu ameteme alela syndicat no oye sinabefu bolo fara mi be BMS ko nana uya yira ka foko uluka ton kap machale no tonde no be ka yira ka fo bololo strafe ku ulube nana bo ku be nana bo sinabefu la be bo yentemna ko gata do system na o kuma min fora were BMS bolo fara mi me ulu fana nyogonyeke yentem togola ka yira ka foko ubu joroka ubu ka barauka siribe nale sinabefu mauka kumala sela kuna fundilado anale ka nga nyon soro yano chesa kokan kibaru yaw ametemene uluye ya saka seka fo na sa Senegal ka ulu fe uya yira ka fo sa ko sanwere ko ni ala sonama mi Senegal ka fe ye kubna na dina ni bato ministry so sigu fe jema kulunu mbe nobe islam dina kuna sa no jamaatu no nuru ason yae ulu nyama bismillah après ministre fe no Ousmane Sonko ale de kibaru indi ka keni Burkina jamana kuntigi ka kuma no oye kapteni ale la sele minga sa no oye tarike ka foko Benin ko ale ye jalaki taraka nyesin Benin ma uya yira ka fo sa ko o hukumu konna na sa ko minye frontière munu me jamana nunu nyanche ko sigana ba do no Benin ka wala akola Benin ga la sigide mi be gana ka ofe uya yira ka fo sa ko uyo wele ko nyininga Côte d'Ivoire ale fana kamana gwanu no nkoina miye Benin ga uye ulu fana ya yira ka fo sa ko minye ninko inye ko amabeuma kuma mun fara ko chiete ko ngalo ko taraka da ulula ame sey kana Bamako siribe Kasim enula somo bamanango ko ni fiya wila ko bela jelen bla bolomi kuna minana sigatola aywa ko kibariya jumeme BMS syndicat ko nana oui bon pour le moment Kasim am c'est que information mun di ne reto ya dama sigile oui ne sinabe fuga kuma la sela secrétaire de l'information à la communication anyo fo voilà donc am c'est que mun foka faroka de kuma la sinabe fu di togola awo de information mun bora sinabe fu togo ba kono ni da ira ka fogo mo do ulira BMS barakela do ka fogo utu ira kula do tuguni sinabe fu kono lala anyame foka ta si yentem fanama bon am bo ka droit de réponse ke ni ka a démenti
parce que sina be fu ye syndicat mu ye réclame de ba nga fembe la jirena voilà sina be fu tara assemblée générale ke BMS la ka bureau mu sigi ne o bureau dirigé no chef mo tak tebulo na le sina be fu deuxième secrétaire général adjoint bon ni suku be ke normalement correspondance kan ka bo o ka comité yoro de la ka nyesi sina be fu ma bon donc on vous plaît rom na fo na c'est ça ma et réseaux sociaux ça fait là on ma correspondance soro ka bo moy comité sénégal mo sigi do BMS to la et sina be fu retara bureau sigi donc on ma correspondance soro ka bo yoro la au contraire on ni o sigira ka kuma o bureau membre fait bi o be o be sina be fu kula o shimo wire don ni décision ko la donc on va ira ka fo a décision bora yoro muna ça n'engage que ces personnes là parce que bureau mo sigile do personnel to la ni personnel votera o lui o bureau membre mo clienti ka fo ko mun ko atisina be fula surtout ka ta se ko o bi na correspondance ta ama pour na si yoro na sa ni mi ka kuma yefe ina be pour ma correspondance fo soro ka bo comité BMS yoro la ku be bo voilà ku be bo donc on va bisiki ka fo nu kuna fulu mu ye to tionko do kuna sigil ko do et la kusuko donc quoi voilà parce que ni be bien fait que charia ou dibala procédure ou dibala donc il sait ka wuli drom ko kele mo fla drom je ne suis pas d'accord pour ça mais wuli drom même mangan ke ka yoro ka mi ka plan aywa adama oui amaro ka fo ni suku kera aw fana kunganga boka kibara di yala ma yo kewa ke bi sabla ay information ni resoro ka so mo yere ke BMS yere barakala chama no lu be ka wuleli ke ka fo ko information mun do ko ara boka di mati ko parce que ko o lu bulu o lu BMS barakala wi o lu yere ke ni kalama mais o lu fana de ka yi réseaux sociaux fana kan donc ko la ay yo yi et ka boka information di média ma pour démentir information ni mo en faire fana ka ligne ka c'est ça kasim aywa wole madam me ka nyesi tonde uma wole madam bi ka nyesi tonde bela gelema kere na BMS barakela ko aklisigi ko continue ko baray problème fo diti comité syndical mo kuna na diriger ndo chaque mois takti bolo na le sina be fu deuxième secrétaire général adjoint o de bureau la ko la donner do sina be fu bolo wa o de bureau fana ko la donner do yentem bolo jusqu'à 13 ans on ma information fo soro ka bo chaque mois takti yoro la mo ba ira ka bo ka bureau mo di ni décision ta donc en tant que non mo correspondance soro on va ira ka bo chaque mois takti allez BMS comité syndical allez di à secrétaire général allez de la couleur donner do bi sina be fu bolo ma warate mo be bo ka information wara mundi atiki be bola aka information di ayre tola sinon atala ka di muyi BMS barakalo tola aywa o famuna oui kasim adama mi foki wala mando kasim mi re foki wala mando ki ni ka baraka nyoko bela jelen fo o jara e sidibe merci beaucoup ame sigi kana jani.ml fm kumaso ale konnana ya ni wati na sa kokan kibaria wula alibi Nigeria ale ni Emira Arabu ukunkaleno ka visa dili bali Nigeria ka o makabni samba fla ani mugani fla san mi nye golfu jamanaw ye ko uyo o wili nga ya ira saka fo kuna seke ke bololo srafe mi nye Nigeria jamana demu nga do ufe ka laje mi visa ko ya ko be tugodi Nigeria ministry me jamana ni jamana cha strangina bako kuna no oye Mohamed Idris ye akoko Emira ye ni lawlili minkeni ye kata ulu kanuna ko oye jaguya ye ko magobe ulula ulu fana magobula ko foiteke bi je kono ni machika nafa soro ala États-Unis ka ulu ya iraka fo ko minye kelemi me Congo ka ofe la ini mi kungara sa ko ka marafa da ko ulu na uli ka joke sa ko obeseka bantu ko obeseka to sena to ko mina ko sabla ni wati na miye josaria ye adama don yere ka tabiyaw mani fu yere be nina kili to ko mi ka baraw ka to ko mina sa ya saka saka yere boni dugumba en konna na ko bela jilen kun dono no ngala mana ma chama ne be ululu sigorobla Congo konna na mi l'America unye ulu ya ira saka bakuna uli ka joga ko ka to sena France ka u fe ka dugumbe ko Nice
ndugutla fe kunungo tasuma koni balla ka wuli ye kindola no orewe uka alkamadla roy ya ira sako ma wolonvla ode nutura ko ensefe ma tani kononto onyogona jogina ya ira ko mi ma jogino na sako mi demsenu ndo bala sibe sanduru kata se santama ko uluye degin soro alsa france ka ofe munu mega jeux olympiques ale labe ya ira ka fosa ko jeux olympiques labe no hukumu konnana ko biye mun konu kumbora sako atotora biye million kele ani ba fly ko ni mamunu ngonu magobo la sako bna lolu bla fereli ka ni watina yani jere ale damneli che mi ma ba biduru ye nyana yi ulle kolme biye ngini na ya sa tuko bna obisaka ye ni nyene je nkene ka france ka ofe kuma te minye nega sobolu na to bela jele ye kata se nonima ko lu de jama ga cha ko se ba sa meta ulu de laje ale ni sempa pripri mau america nga jama na kuntigi no Joe Biden ye ale tu men nevada ka ufe labena kalata minganga ka ufe november kalo na tai nga yera ka fosa ko coronavirus ko o yera Joe Biden na tarata temeni ode se fensa ya ira sako akoni ka wuliga jow ko ulu ko lu na sumaya guya yira ka ko minye banayin tamashin fegemaw ko ode yira ala Joe Biden reb shibe sam bisegi ani kelena ko akanga vaccine ya sa banayin mi saka bo ala to minasa ngani wati ngonna una black refe folo aka kalata jere ko fo baraw dona bo ulula aka wuliga jo fana dona bo ulula ni wati na taina ko ni wali abe ka ke mami Joe Biden yere no fe maw America ma falin baw mamunun be ni ulu yere koni ye demokratu ka ma bawye ulu yere ka nyini de Joe Biden yere senga bo kalata la peu ko na tura ki data ntogola ko na so aka wuliwa isolma ko laba ko na ka retraite ko koni aga tondo ni ajasobaw chamanga la yini ebi shinga ufana fe tasuma ale cheni ke firili ke robili bado konnana mata ani woro ode ni tura ko insenfe ya ira sa bataki dola ka ira ka fo no ye shinga ko reka bataki kerengere nenyi ko tasuma ngoni ko akumbora yoro mna ko o madon nga ya ira ka ko butigi ngoni fenfenye ma million flanyo anayo obe munumunu akona na su anitle bitiri nyerebe kilometri kele ane keme woro abo odeke koni yata ga jatemine ko areni peke manja nyana no yuga fabaye bara chama ni kerasa saper pompier fe saba ya saka saka tasuma ale kumbe to mi sabula yoron magazin bilibili badu endikaw uluka negasra on negasra ka koroni jien negasra chama nyi negasra ngoni anani na mimbe ufe ni ore ka jani abela jile nyi uya yira ka voko o koni kun sengena kosebe mogo ye negation kala ka fon chamangala ko minye nglew ye mamina ulu koni me jonya barala indian fe ulu koni negasra sigi senga bi ku be feka lara ulu tukuraye ya sa ka sega baraka ko sabula kun datuguleno na minye negasra nyi ko na sra ga uli ka sigi senga indian yere be ka bara munga ala kwana nafa banye uye sabula nuga jamana kolonzo nyana kasega mawo ko lubla nyogon krefe mali far ko nyene je ko ameka nyetugo ko jugu kam entraîneur ko gena jero no e capitaine ko o suspana minye balontana uye ko ulure chamango ko fukata se balontana bina ni ko makulu ko kulu yere mine mali balontan ko la mali balontan fédération nyema ko be kasola ko farkolo nyereje no min kadi mali onye ko no e bolontan ye ko te ka saka nye soro ko wa ko ni wati na ko na ntura ni nimakara ina ta ko te ka nyene wo ko alaba kanga bolontan so nga jo wa ko ayorobe je nyeneje la nyeneje du ka sigi kunyo ode ye ni wati na ko jeru chama fana be transfer munu fana ni abeka ka ni dien bolontan ba obela jilenye balontana ba munu sani ulu koni sigaro ulu ka inkosebe nulu fana jien balontana ba uye o balontana hukumu konna na sa ama irawla ka fo fana bi anga demsanu munu nga ta jiola ulu ka balontana boko flana nga bi boko flana mi ni uni français ndulata equipe do kanga oke on dulata equipe yi tidore koy oye dugumi yerebe ni joueur ngunu era jigine noy akanga ke o dugu de konna na ama yira wala saka foko sisa soni anga mawelele no ye biula da na mawelele no ye bubu jalwe ama SNG onyama bay aleye akanga na nyefolika anye sabula ka to aleka bara bilibili ba kanga ke sini ne oyuka jere bilibili bay ama SNG yerewe bara munke
o baara hukumu kɔnɔna na sa a nana ɲɛfɔli kɛ an ɲɛna o la min ye baaraba min bɛ u bolo a nana sila ka o ɲɛfɔli kɛ u bɛna jɛrɛ min kɛ sini sɔgɔma sa a bɛ kɛ yɔrɔ min a kɛkun ye mun ye yɛlɛma jumɛn kan ka don baara jumɛn sira ka kɛ an ma SNJ yɛrɛ ye mun ye an ni Bubu an na baro kɛ sɔɔni sisan ni Ala y'a kɛ ni an ka fɛnw sera ka sigi Amara an bɛ taa fan fɛ yanni min ye Bubu ye ale ka kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ. توكلت على الله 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 an y'a fɔ na cogo min na wulada in na sa an ka maa welele o ye Bubu Jalo ye an ma SNJ o ɲɛmaaba ye ale ye baara minnu kɛra fɛ san tɛmɛnenw na sa fo kana se ɲinan ma n'o o kan ka kɛ yɛlɛmaw ye yɛlɛma kura minnu kan ka kɛ an ma SNJ ye mun ye a bɛ mun ni mun baara kɛ a nafa ye mun ye a jɔyɔrɔ ye mun ye laɲini jumɛnw bɛ yen n'olu sera ka timɛ ale ka mara kɔnɔna na fo kana se biro yɛrɛ kan ka baara mun kɛ sini an bɛna baabu kɛ o kan Bubu i n'u la i nana an ka kɛnɛ k'a diyara ye ayiwa an ɲɛ b'i disi falen la dɛ nin y'i ka jɔnjɔnw ye wa e kun b'o la aw taara kɛlɛ la dɔ bɛ taa kɛlɛ a sɔrɔ dɔ de arrière assuré kɛ o kɔni voilà parce que a waati Bamakɔ pont kelen tun bɛ yan bon Adama Kɔnatew ni Abdulkarim Kɔnatew ani Bɔkari Sako bi AG fo DG olu de tun bɛ dɔw bɛ Babili kɔrɔ in na Sutadunu fan fɛ dɔw bɛ sisan pont Martyr la parce que ale pont kelen tun bɛ yen parce que kibaruyaw tun nana k'a fɔ ko jugu ani minnu bɛ ɲɔgɔn na kɛrɛfɛ mɔgɔw k'u donna donc ni o point tun tiɲɛna dɔrɔn o tun ye Bamako bɔlen ɲɔgɔn na parce que y'avait que le seul pont parce que don tun ye société civile ni san nana a bɛ yɛlɛ voilà donc o de kɔfɛ sa jɔnjɔn in nana ka d'a ma Musa Tarawele fɛ voilà ayiwa 86 Bubu an ma SNJ maaw y'a tɔgɔ mɛn nin waati laban in na aw yɛrɛ ye wulikajɔ caman kɛ an ma SNJ ka baara ye mun ye bon an ma SNJ ni an ko an b'a fɔ a tɛ se ka fɔ n'i ma dɔɔni fɔ SNJ la parce que a bɔra SNJ la 1983 août kalo la Sénation des jeunes nana bila sen kan ko jamana denmisɛnninw bɛɛ ka don a la k'u fari jo ka engagé k'u la ka jamana tin dɔw la n'u ka jamana minɛnw tɔpɔtɔ donc a kɛra n'o fɛn ye a sigira n'o hakilina de ye Général Musa Tarawele fɛ en août 83 bon ani agissement structurel nali bɛnna u ko maintenant mɔgɔ y'u baara la f'u ka concours kɛ sinon Kasim ka taa indépendance la Moribo tile fo 82 maa ma tun bɛ bɔ école la a bɛɛ bɛ taa baara la bɛɛ maa si tɛ to yen mais 83 de concours donna la concours donna la ɲɔgɔn dan kɛ i ka se ka taa faso ka baara la i ka se ka faso baara la bon Bretton Woods Banque mondiale ni FMI u ko u tɛ se ka wari d'a ma an ka mɔgɔw sara donc tiɲɛliw daminɛ depuis yen Kasim ni k'i b'a ta ni ye a ye école école tun bɛ IPEG tun bɛ ani INSEC tun bɛ yen mais mɔgɔw bɛ bɔ u tɛ taa u tɛ baara sɔrɔ u taara kɛrɛfɛ jamanaw la ka t'olu denw former Côte d'Ivoire b'o la Gabon b'o la donc a tora ten ni mɔgɔw wulila ko Mali école ko jiginna mais il y a des causes lointaines parce que voilà état ma se ka mɔgɔ ta u nana u bɔr'o fana u ko fana ko ka ni maa min b'a ka taa départ volontaire la talibala m'u bɔ u tila ko ka dɔ bɔ
minnu fana bɛ yen ko a dégraissé bon sɔrɔdasiw yɛrɛ taara départ volontaire la mais mɔgɔw t'o fɔ sɔrɔdasiw ne de y'o f'i ye Mali kɔnɔ yan Musa Tile la n'u wulila ko fanga tiɲɛna sɔrɔdasi fanga tiɲɛna waati la n b'a fɔ antenne kan n tɛ se ka sɔsɔ parce que a kɛra ɲɛna parce que ne donna fonction publique en 85 bon minnu ye concours fɔlɔ kɛ a kɛra 83 ye mais olu échappé olu ma ye SNJ kɛ mais an minnu y'a kɛ 84 an mɔgɔ 1000 ni kɔ u y'an bɛɛ ta k'an don sɔrɔdasiya la diyagoya parce que san fila u ko kalo wɔɔrɔ tɛ dɛ san fila anw taara san fila o san fila kɔnɔ a tilalen bɛ fɛnw ye kalo wɔɔrɔ o ye formation commune de base ye mais maa si t'an ma kalo kalo seegin kɛ kulukorokaw bɛ kalo seegin kɛ anw ye sa kati anw ye kalo wɔɔrɔ ni kɔ kɛ parce que kulukoro tun ye cɛ ni musow ye kati tun ye cɛw damaw ye segu tun ye cɛw dama ye maintenant lujuratɔw minnu bɛ sin di ani minnu man kɛnɛ tension olu tun bɛ base kɔnɔna la mais olu ma internet olu tun bɛ na cours ta ka segin donc a kɛra ten an sara an bɛ kan kɔnɔna la ko jamana b'an balo parce que anw taara dɔrɔn an bilala au compte du ministère de la défense san fila 24 mois a ka ko bɛɛ tun b'olu bolo ko bɛɛ san fila SNJ créera ka tugu la directeur fɔlɔ ye général Dukure a bɛ sɛgɛnna fiɲɛ bɔ la mais maaba don a y'a cɛsiri kosɛbɛ donc o de nana ni ko ye an tora la sara se 200 i bɛ kan kɔnɔna la 200 i sara la dɔgɔtɔrɔ ye o i ye ingénieur ye o i ye planton ye o a bɛɛ 200 maa kelen o kelen 200 i bɛ kan kɔnɔna la maintenant u tila ka na ko PGA ko global d'alimentation tile kelen parce que sɔrɔdasiya la a y'o fɔ de don o don i ka ration ye nin ye an ka waati la 85 tun don 425 francs bon i sara la bon anw nana ka kalo 6 kɛ kan kɔnɔna la o bannen ani Mali Burkina mankan bɛnna donc u ye anw bila ka yɔrɔw bɛɛ minɛ ka yɔrɔ bɛɛ garder donc o de kɔfɛ sa général Musa Tarawele y'a jateminɛ k'a fɔ ko médaille commémorative campagne parce que n'i ye campagne fɛn fɛn kɛ médaille dɔ bɛ ka d'i ma voilà donc o dira an ma bon a diyara an ye mais anw kalo fila kalo o kalo maintenant anw taara ne ka poste kɛra san de ala 425 francs par jour n'i y'a calculé c'est 12 700 420 francs par jour 25 francs mais o de ka ration tile kɔnɔ a jateminɛ bɛ k'a fɔ 85 i ka daraka i ka tula fana ka sɔrɔ fana mais a y'a to an taalen an farala ɲɔgɔn kan parce que a y'a sɔrɔ k'an kɔnɔ déjà teriyaw bɛ kɛ aw bɛ ɲɔgɔn fɛ donc an fɛn fɛn taara yɔrɔw la an farala ɲɔgɔn kan minnu nana da an kan fana olu fana bɛ na anw fɛ an b'u dɛmɛ dɔɔni dɔɔni bon a ko gɛlɛyara parce que donc aw ma ka wariw fara ɲɔgɔn kan voilà bon an bɛɛ taara ni mun ka mɔgɔ bɛ yen ne fa ni cini terikɛ dɔ tun bɛ yen so dɔ ɲinɛ bon so tɛ minnu bolo an tora ɲɔgɔn kan fo ala nana ka nɔgɔya mais bon an y'an ka baaraw kɛ anw bɛ taa san tuma min na dɔgɔtɔrɔso baara parce que pervers yen la an bɛ baara daminɛ depuis 8 heures ni courant kɛra tuma dɔ fo 22 heures 23 heures courant tɛna courant ayi fɛnkɛ solaire tun bɛ yen panneau solaire tun bɛ yen panneau solaire tun bɛ yen groupe tun bɛ yen pervers y'o kɛ donc bon an b'o de la sa an y'a ye k'a fɔ amicale des anciens jeunes an k'a sigi an yɛrɛ an ka jɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka ɲɔgɔn tɔpɔ ni kɔlɔlɔ sera mɔgɔ ma an ka ɲɔgɔn dɛmɛ donc a sigir'o la 1988 papier la bɛnna décembre 87 88 amicale sigira a ɲɛmɔgɔ fɔlɔ o kɛra Cɛfin Jawara ye voilà Cɛfin Jawara kɛra ɲɛmɔgɔ fɔlɔ ye ka Cheikh Abdelkader Guindo da o kan il est délégué aujourd'hui ka Famusa Bagayogo da o kan bon o yɛlɛmana bɛ misiri kɔnɔ bi dɔ kɛra o Mamadou S ale bɛ UEMOA la Abidjan donc ka Boubacar Mamadou Kamara bila o nɔ la ka Dirisa Guindo bon Dirisa Guindo kɔfɛ ne nana il y a 3 ans ayiwa san 3 in kɔnɔ aw sera ka mun kɛ bon san 3 in kɔnɔna la an bɛ se k'a fɔ wulikajɔ kɛra parce que n bɛ rappel dɔ kɛ a jɔra 91 coup d'état kelen SNJ jɔra quoi a jɔra le 20 avril ɲɛmɔgɔ minnu nana le 20 avril le papier ta k'a fɔ ko les appelés minnu bɛ drapeau ko k'u bila parce que Musa binna mɔgɔw kan diyagoya ko don bon c'est vrai que le médecin à l'époque avait 45 000 francs de salaire a ka prime 15 000 dɔgɔtɔrɔw a natura u tun bɛ 10,000 sɔrɔ les ingénieurs avaient 46 000 francs donc les cadres B 36 000 les autres 22 000 mais mɔgɔw y'a minɛ k'a kɛ jamana ko ye ka baara kɛ anw y'a baara k'a kɔnɔ ka faso dɛmɛ k'an sigi faso ye an ko sa
an ka tɔn sigi sen kan an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min. A ka hakili to ɲɔgɔn na. voilà o ko min b'a kɔnɔna la hali a b'a kɔnɔ mun y'a to yɛrɛ a ma jɔ parce que a b'a kɔnɔ ko a ka perpétuer k'a kana jɔ o de y'a laban yɛrɛ ko CNJ kana jɔ cogo si la mais foli belebele kan ka kɛ ministère de la défense n'olu bɔra yen hors tɛ mɛnna n tɛ sɛgɛn o foli la parce que ni ministère de la défense tun t'an wele défilé la 20 janvier ni 27 sabu a ma CNJ ko banna. Alors san mugan duuru an m'a bila. mais bon voilà an m'a bila ala nana kɛ a ko nana wuli a tɛ tɛ da jɔ transition kɔnɔna la. bon wulikajɔw nana kɛ 2010 tuma kan an ma nin to yen u y'a ko daminɛ. donc Amadi Gantiri Bati dossier tun b'u bolo. bon 2010 2011 ani mankanw bɛɛ la a jɔra. donc maintenant a jɔr'o la an ma minɛnw bila. ala ka hinɛ président Ibaki Ala ale fana nalen an wulila tuguni. voilà Mamadu Gawusu Jara a kan ka fo yan. ale de y'a ministre ale y'a sɛbɛn fɔlɔ de la il est chargé de la jeunesse. ale bɔlen Mamadou Babi nana. Mamadou Babi nana o de loi défend assemblée la. Mamadou Babi bɔlen Amadou Koita nana. Amadou Koita ale ye SNJ sigi. donc ale ye SNJ sigi direction sigi ka Keba nommé général Keba. Keba kɛra ɲɛmɔgɔ fɔlɔ ye. bon Keba a sigilen a y'an wele a ko ko maakɔrɔw n'aw tɛ nin ko tɛ wuli parce que Keba ye maa min hakili ka bɔ. donc an ye ɲɔgɔn dɛmɛ ten donc loi votera le 7 juillet 2016 an ko précision di parce que confusion mɔgɔw kunna u bɛ k'a fɔ ko a kɛra sisan a ma kɛ sisan dɛ mais mun fana kɛra sisan an b'o fana fɔ parce que fɔlɔ minnu donna olu tun tɛ fonctionnaire ye mais sariya kura ko mun kalo 18 kalo 6 sariya kura o kalo 18 mais sariya ko maliden bɛɛ san 18 fo san 35 a wajibiyalen bɛ bɛɛ de ma obligatoire n'i ye fonction publique kɛ hali ni ma fonction publique kɛ hali mɔgɔ ma taa école la i b'a kɛ la loi de 2000 bon o de y'a kɛ fɔlɔ kɛra 600 personnes olu dɔw kalan ni dɔw ma kalan mɔgɔ kalan tun ka ca la parce que mɔgɔw bɛ baara ɲini na mais kalo 18 ye kalo wɔɔrɔ i b'o kɛ kan kɔnɔ bon kalo 10 tun ye ka dege bolola baara la parce que an ye commission de présentation kɛ anw y'a baara bɛɛ kɛ an ka SNJ o tɛ membre an ko a jateminɛ k'a fɔ bolola baaraw a ɲɛnama a dɔnba ɲɛnama man ca an k'a kɛ carolɛriw safɛriw maçon fura électricité auto o ka dilan mais malheureusement Keba nana formation banna o sabu mankan nana Keba bɔra yen u taara n'ale ye fɛn na état-major la chef d'état-major bon a tora cogo caman la donc musaka ma se sɔrɔ ka sɔrɔ ka formation fɛn kɛ donc halisa an ma ministre bila Modibo Haruna Touré ne yɛrɛ taara a fɛ yen ne k'a ma ko ninnu ka ko bɛna ban février wɛrɛ mun don n'an ma a fɛn bon mɔgɔw jɔrɔla mun na a bɛ kɛ problème parce que a fɔra ko n'u dela maramafɛn na k'u bila mɔgɔ t'a la o kɛ cogo min voilà mais Keba ye mɔgɔ 200 ni kɔ ta Keba ye mɔgɔ 200 ni kɔ ta olu tun tɛ san 24 bɔ parce que soldat à l'époque i bɛ taa san 24 i bɛ taa san 47 bon maintenant minnu tun ka ca n'u ye comme a tun fɔra 18 fo 35 minnu tun ka ca ni 30 ni fɛnw ye an tila ka wulikajɔ kɛ Keba bɔlen Dawudu nana an ye wulikajɔ kɛ ne yɛrɛ taara Modibo Haruna fɛ yen ale ni Dawudu an ye ɲɔgɔn ye bon n y'a kuma ɲɛfɔ mɔgɔw farala ɲɔgɔn kan k'olu fana bɛɛ ta fɛn kɔnɔna la bon dɔw bɔra u yɛrɛ dɔw donna u taara yɛrɛ ka bɔ u yɛrɛ parce que o de promotion fɔlɔ yɛrɛ la gendarmew kɛra la a jateminɛ k'a fɔ minnu bɛ san 30 ni kɔ la pour ka retraite sɔrɔ olu kɛra gendarmew ye parce que minnu dar'u kan u tun ye lycée ko gendarmew parce que n'o kɛra a bɛ dɔ fisaya dɔ ye parce que gendarmew au bout de 2 ans tu es marshal logis tu es officier bon o nana b'a la bon minnu tun donna n'o ma fɛn olu bɔra la mais an kɔni tora an ka cɛsiri la vraiment a bɛ ka continuer hali bi mais n ko duurunan de filɛ nin kan kɔnɔna la fɔlɔ kɛra IBK tile la minnu bɛ bafo fɔlɔ kɛra IBK tile la olu tun ye mɔgɔ 106 ye olu si tɛ fonctionnaire ye 107 nana olu tɛ fonctionnaire ye 2021 o kɛra Surasiw ka tile la maintenant olu ka bɔli la komi ni bɔli bɛ kɛ a bɛ fɔ présentation drapeau u bɛ taa yɛrɛ drapeau la ne ye kuma ta a don k'a ɲini jamanatigi fɛ colonel Asimi fɛ n ko a kana kɛ dɔrɔn minnu tɛ baara non fonctionnaire ye a ka kan fonctionnaire yɛrɛ kan parce que anw ka jateminɛ la anw fɛn fɛn y'a kɛ waati dɔ la 90 mankan tun wulila kɔrɔn fɛ anw ka mɔgɔ tun bɛ kɔrɔn fɛ u b'u bɛɛ wele ala mun tun bɛ sa an bɛɛ tun bɛ gendarmerie la
o y'a sɔrɔ réserve papier mana mais an ye réserve papier fana jɔ ka wuli kɛ k'o sɔrɔ ala y'o fana ɲɛnabɔ saro bon en tout cas an bɛ ɲɛmɔgɔw fɔ mun na minnu bɛ sisan o kɔni an ka kuma bɛ ko mun na u ye fonctionnaire ta sisan fonctionnaire kulu sabanan de bɛ parce que kɛmɛ seegin donc mɔgɔ mana fonctionnaire sisan kɔni an y'o de fɔ bon hali magistrat bɛɛ magistrat ni y'a siya fɔlɔ magistrat k'a kɛ o ani ancien chercheur hali Musa Tile u b'a fɔ k'olu bɛ san 2 kɛ formation na ne yɛrɛ n ka so tɛ n ka so ye n ka fɛn tɛ so n ko he sariya u t'i nɔfɛ aw bɛ taa jamana de la wari ko tɛ na foyi tɛ na ni mun ma taa c'est très simple a fɔra attestation de commune de base n'i bɔra formation na o papier dɔ a tun bɛ taa baara ta bon o bɛ di kan ka taa n'o ma den ka taa ni n'o t'i ka papier la i tɛ se ka baara sɔrɔ donc ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen sisan olu de kɔni ye olu fonctionnaire ta bon avantage ye mun ye hali bateau ma ta kɛra deuxième cohorte mɔgɔw ne bɛ dɔ dɔn ne b'a fa dɔn n'a fa ye baara kɛ Manifa a den bɛ Gao il était le seul médecin qui a fait réanimation anesthésie réanimation ale bɔra kalo 2 3 dɔrɔn mankan kɛra a sɔrɔ a bɛ Gao tɔw bɛɛ tun assistant de n'ale de y'o kaw bɛ gérer parce que n'i y'a kɛ a tɛ ku i la i k'a fɔ k'i tɛ taa o jagoya don i kan mais n'i mitira i tɛ se k'a fɔ k'i tɛ taa o ne wolola Bamako ka mɔ ka ye ne taara san 9 courant tɛ san 9 n'a dun tun ka ne tun bɛ se ka na e kɔni bɛ ko ɲɛdɔn mais a b'i dusu ɲa bon a b'i dusu ɲa donc ka fɛn caman kɛ ayiwa an b'a fɔ an filɛbagaw n'an lamɛnbagaw ye ko halisa ni Bubu Jalo don mais Bubu sini baara bɛna tali kɛ mun ni mun na bon sini baara anw ka jɛkulu in san 3 o san 3 bureau bɛ renouveler bon bureau sigira février kalo tile 27 2021 bon an tun y'a convoqué k'a bɛ kɛ mars kalo la ani semaine du réserve bɛnna o la an bɛ ministre Fɔnba fo ministre Fɔnba an b'a fo a ka hakilibaya la parce que kabini a nana an n'a ɲɔgɔn faamuya an tɛ foyi kɛ n'a ma wele an yɛrɛ y'o kɛ an tun kan ka bureau yɛlɛma donc bureau yɛlɛmani nana bɛn semaine du réservisme bon o ko kɛra mun ye an taara sport de masque lycée Beno Marti la an n'a yɛrɛ tilenna ɲɔgɔn kan an ye marches kɛ mɔgɔw ye tenisiw bɔ fɛnw bɛɛ bɔra ne yɛrɛ taara yen don min Kassim ne yɛrɛ n t'a dɔn k'a fɔ lycée Beno Marti sportif ka tun ka ɲi ten ne yɛrɛ parce que ne fana n yɛrɛ depuis Kanu ko tuma ne fana ka tun ka ɲi donc ministre an n'a ye tile kelen kɛ o taba la tile hakɛ mun dar'o kan budget mun dar'o kan an ka denmisɛnnin minnu bɔra u taara ka taa an taara centre médecine sportive la fɛn ka taa jeli di poche 200 ka taa di faamaw ma dugusɛjɛ mun dar'o kan an nana Gabriel Touré la Gabriel Touré cour bɛɛ k'a bɛɛ nettoyer ne yɛrɛ tun b'u ɲɛfɛ ani colonel major Nana T Traoré ani Aba Kulibali o ye chargé de mission ye donc ministre y'o bila ka na an ye jɛkulu tɔ sigi commission mais colonel major nana retraite an ka mɔgɔ ye ale kɛra fo jeune directrice mais SNJ mɔgɔ fɔlɔ don donc nana de y'a commission dirigée ça s'est très bien passé an bɔr'o fana na an ka mɔgɔw taara infirmerie hôpital du génie militaire 34e bataillon ka taa dépistage du cancer du col cancer du sein ani le VIH sida bon o y'an ka sage-femme kɔrɔba ye madame Onguiba Asetu Zege Dabele Kayatu Silaw ani mɔgɔ caman donc an n'olu de olu fana y'o baara kɛ bon dɔgɔtɔrɔ kuraw nana ka na far'u kan Aissata Dolo ani Mamadou Touré o ye denmisɛnninw ninnu ka fɛnw ye bon vraiment denmisɛnninw nana ɲɔgɔn faamu bon sini anw ka tɔn kabini a sigili daminɛna bureau bɛ sigi ni consensus de parce que a bɛ bɛn a kan jɛkulu mun n'a daminɛ 85 fo 91 o ye kulu 6 ye kulu kelen nana minnu bɛ sabo don fɛn na o BIP mɔgɔw ye voilà brigade mobile urbaine de Bamako olu fana donna an ka fɛn na o bɔlen parce que olu ye fɛn spécial kɛ olu ni douaniers les 300 contractuels olu fana b'a ma CNJ la donc an b'a fɔ ko contingent 6 réguliers et 2 contingents spéciaux maintenant sisan minnu donna sisan kura yɛlɛmalen a fɔra sisan ko cohorte a tɛ fɔ contingent bilen n'i y'a mɛn ko contingent o ye kɔrɔlen n'i y'a mɛn ko cohorte o ye minnu y'a daminɛ a bɛ keba fo bi voilà donc kulu 5nan de bɛ yen sisan magistrat 100 b'o la tuguni degeli karamɔgɔ mɛtiri 500 ni kɔ b'o la olu collectivité mɛtiriw de don donc
an y'a jateminɛ an ye papiyew yɛlɛma dɔɔni parce que tali bɛ ka kɛ cogo min na a bɛna daminɛ fo commune de la sisan parce que mɔgɔw bɛ taa fo commune niveau la école bɛ commune na maintenant an bɛna labɛn ka kuma mɔgɔw fɛ commune bɛ baara kɛ cogo min cercle bɛ baara kɛ cogo min région bɛ baara kɛ cogo min bon donc o de fɛngɛ bɛ yen sini vraiment ne bɛ an ka musow fo muso 8 de bɛ ne ka bureau la an mɔgɔ 21 mais an y'a dayɛlɛ sisan ka poste kuraw créer parce que mɔgɔ minnu na sisan mɔgɔ minnu na sisan poste dɔn dɔ créer olu fana bɛna don a la voilà corte 3e 4e ka taa première fo 5e corte parce que première corte fana bɛɛ ma to armée la deuxième corte la fana bɛɛ ma to donc bɛɛ ka mɔgɔ bɛ don a la o de ye anw ka taabolo ye a ko la ayiwa Bobo an ye nin faamuya kosɛbɛ donc kɔrɔ ko sini sɔgɔma a bɛ kɛ maison des jeunes la non 10 heures a bɛ kɛ Carrefour des jeunes baara bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ tile kelen wa bɛ tile kelen a bɛ daminɛ 10 heures bon ka ancien ninnu bɛɛ bɛ taa an bɛɛ ninnu bɛɛ bɛ taa an bɛɛ bɛ taa n y'a fɔ a ye n'a ma taa ni y'a sɔrɔ ale ye n den de ale ye neveu de comme ye neveu cogo min n'a ma taa ni y'a sɔrɔ mɛ ko min a bɛ taa n'a bɛ taa ale kun y'a fɔ n ye k'a bɛ taa a ka taa mun don a ka taa n bɛ taa a ka taa n'a y'a mɛn a bɛ taa bɛɛ de bɛ taa o bon ko Agibu a bɛ congé la bon ne y'a ta bi n y'a mɛn ko Isa Kante fana b'a la ale b'a la kɛ Isa Kante ale bɛ moyen bani la aw ni Isa Kante de y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ Isa Kante ani Bokar Sako ani Sidiki Fa ninnu Sidiki olu b'an kɔfɛ voilà olu b'an kɔfɛ Adama président kɔrɔ ye ninnu cɛmɔgɔ olu bɛ b'an kɔfɛ olu ye naaninan de olu ni Idrissa Guindo olu de don voilà ani Seydou Cissé mun t'a ka secrétaire général ye bon lui il est muté aux Émirats Arabes Unis ale secrétaire général ale muté kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i fɛ bon an bɛ mun ɲini dɔrɔn an b'a ɲini an ka SNJ mɔgɔw bɛ Bamako n'a Lamini na u bɛɛ ka na parce que anw ka jɛ ye mun ye mɔgɔw bɛ fan ɲɔgɔn ma aw yɛrɛ ta in ka di ni bɛɛ ta ye o dɔw san 30 ko dɔw ma ɲɔgɔn ye san na sini sa an ye SNJ ka 39 anniversaire kɛ CCB la a y'a sɔrɔ dɔw san 35 san 34 u ma ɲɔgɔn ye parce que ni dɔw bɛ Gao dɔw bɛ Kayi bon et puis depuis 2019 ne ye groupe WhatsApp fana créé groupe belebeleba fila bɛ yen mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dɔw yɛrɛ bɔra fɔ ɲɔgɔn ka na dɔw ka bɔ Kucala ka na ɲɔgɔn sɔrɔ u fana ɲɔgɔn ma donc vraiment an ka tɔn in a ka di kɛlɛ t'a kɔnɔ wɔyɔ t'a kɔnɔ bon anw bɛ fɛn fɛn na an bɛ jamana ko de la anw ta tɛ ko wɛrɛ foyi politique t'a kɔnɔ ko wɛrɛ t'a kɔnɔ hali groupe kan ni mɔgɔ politique fɛn dɔ kɛ mun ma fɛn b'a effacer o bɛ bɔ a la an b'a bɔ groupe kan an bɛ a écraser parce que fɛn saba bɛ mɔgɔ k'i méfier o la n'i bɛ jama ko la politique b'o la tɔlati b'o la ani diinɛ ko ni saba ni kɔni ko bɛ don parce que maaw dɔw bɛ ba ni fa la u tɛ diinɛ kelen na dɔw bɛ ba ni fa la u tɛ équipe kelen na dɔw bɛ Barça dɔw bɛ da dɔw bɛ Jula dɔw bɛ Sadla bon ni k'i b'a kɛ kɛlɛ a bɛ kɛ kɛlɛ donc ne bɛ o kama dɔw yɛrɛ bɛ bɔ ko dɔw la si donc je suis très clair là-dessus olu kumaw tɛ foyi maa ma y'a k'a kan n'aw b'a kɛ a y'a ci ɲɔgɔn ma n bɛ tila k'o f'u ɲɛna n bɛ mɔgɔw wele n'i y'a kɛ siɲɛ kelen siɲɛ fila ni i fana nana dɔw suspend 6 mois yɛrɛ e kan ka don ninnu ka groupe kɔnɔ han n b'i ba kan u bɛ taa kɛ modérateur ye yasa ko ka bɔ donc sini 10 heures nana Carrefour des jeunes voilà bon ne ye mandat kelen kɛ san 3 bon mɔgɔw ko an ye avancé dɔw kɛ ko bi ko caman kɛra mais Kasim an kan ka ministère de la défense fo o b'a de jeunesse ɲa an ɲa an mago ma se foyi ma n'u ma d'a ma ayi parce que fini o samara o tɛ SNJ bolo o tɛ ministère ni fɛn fɛn kɛra k'an y'a ɲini u b'a di 300 don 500 don u b'a ta ka di parce que ne ko cɛnin ko in na a bɛ taa u b'aw mesure ta dɔrɔn u b'a ta ka d'aw ma n'a dir'e i bɛ taa labɛn i yɛrɛ ma sɔrɔsi bɛ wari kɛ ni tɛni dira ne kɛ b'a ta san u bɛ taa 3 XL de d'i ma i bɛ taa bɛn i yɛrɛ ma e ni ne ta tɛ se ka kelen ne ta double XL peut-être bolo kama parce que sɔrɔsi fini waati dɔ bɛ kɛ mansi bɛ layɛlɛ waati dɔ bɛ kɛ jago ni suma b'a la manti bɛ sigi bon ni a ka surun anw ta tɛ belebeleba ye an bɛ jamana an b'a de ta pour u k'a labɛn donc sisan bɛɛ bɛ fini sɔrɔ fana non maa ma bɛ na défilé ni défilé kɔni bɛ yen sɔrɔsi ɲɛmɔgɔ kɔni kabini a daminɛna depuis lawale fo bi de Musa tile fo bi n'a mago sera fɛn fɛn kɔni ma parce que an yɛrɛ tun bɛ défilé ka sɔrɔ an ma kɛ ɲɛmɔgɔ ye et puis kɔlɔlɔw nana 2012 an ye wariw fara ɲɔgɔn kan ka taa di bon vraiment bɛn ni karama de bɛ du kɔnɔna la et puis a diya ye mun ye n'i taara yɔrɔ i b'a fɔ bon ne ye karisa ne bɔra nin na SNJ la o y'a ko bannen i bɛ siyɔrɔ sɔrɔ i bɛ taa yɔrɔ sɔrɔ i bɛ se ka kalo 5 kɛ mɔgɔ tɛ fɛn f'i ye
olu b'u ta en charge bon a diya o ye et puis mɔgɔw bɛ don baara la ka sɔrɔ u bɛ ɲɔgɔn dɔn u ye degun kelen kɛ u ye ɲagan kelen kɛ donc c'est important degun yɛrɛ voilà c'est comme le lycée fɔlɔ kabini internat tun ye dɔw kɛra teri internat fo bi o ɲɔgɔn bolo voilà ayiwa an b'i fo n'ala sɔnna ma sini sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 10 waati Keba Jalo ale na taa turu cɛ bila direct la mɔgɔ bɛ se ka cérémonie d'ouverture ye cogo min n'a banna fana ni discours mana bɛ yen fana an n'o fana kɛ pour que mɔgɔw bɛ se k'a ye ani cɛ ni baraji Ami yɛrɛ b'i fo ala ka bolo mɛn ci a la amina yɛrɛ bi ala ka kisi kɛ Amara Keyita baara ɲɛna min ye Keba Jalo ka taa se Falaye Keyita ma Bubu Jalo ale de tun b'an bolo an ma SNJ président ba an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn n'ala sɔnna ma sini sɔgɔma an na ɲɔgɔn sɔrɔ Carrefour la a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 21 min ye nun tɔgɔ ye an n'ale fana bisimila an ka brève ale kɛnɛ kan